سبيل إلى السلمى بيبغيني تقطي خيل إليك تنايم والوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلما شرف لا جبراني لا جبو أمبي أوفوكا ولنمندو أو منون سغلين بي أنا شرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا amba ñin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisi anaka hina anaka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka aw bismillah aw ka jemu kanka no ye tijaniya bulobay amba ñin ala fe ya rabbi alaka basiginati alaka benati alaka kiliyanati dogo kun temenin ko no bena juye kalo tle shegi masamba fla anitani shegi konfenati ye kene basiki no ye qur'ane kana kene walasa ka se ka duwaw don kɛ jamana ye ani jamana kalafili min kunbe aywa jamana kan walasa ka se ka ɲɛfɔli kala min b'a to tijaniya kalanden bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ a la ani tijaniya yɛrɛ khalifaw olu ka se ka ɲɔgɔn ye ka jɛ ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kɔnɔna na an ka maba caman kunbe mun bɔra aywa Mali kɔnɔ ani mun bɔra dugu wɛrɛw la kana kɛrɛnkɛrɛnya la Maroc jamana ka taa se Ivoire jamana ma a kenen kono anga president no ye Chorno Hadi Umar Cham ye ale maw bismillah ay korofaka munu fo bismillah li kene kono anga je ka nyama daw fe ambe ala deli anga ni siki amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adogolente mashila ka fo anye konfenati mi siki no de tonyi to mi na anga khalifa no ye tijaniya khalifa ye ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka jɛ ɲini fɛ tijani kalandenw ka fara ɲɔgɔn kan kalifaw yɛrɛw ka ɲɔgɔn dɔn mukadamuw ka ɲɔgɔn minɛ kalandenw ka ɲɔgɔn minɛ walisa an ka taa sira kelen fɛ an ka n'an kɔfila an kɔfɛla la bilen o tɔn min sigila n'o tɔgɔ ye konfenati a sigi kuma ma mɛn a san 5 dafara sisan nka ala yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a laɲini kun tɛ foyi ye on mun go la ilaha illallah dongo do nambo fo anga an sogo kalimatu tawhid la no de la ilaha illallah anga nga kelenya ke la ilaha illallah kerefe kada ka on bo de fo sogoma on bo de fo wula fe o kanga ka yan jogo la akanga ka yanga wole bele jelela kada ka on de la ilaha illallah tiku o kelenya yi anyere damani nyonche o de la yini ati duga awla fana k'a fɔ n'i y'a ye konfenati sigira jamana in kɔnɔ Maroc masakɛ n'o ye Muhamadu Sadisi ye ala k'a tanga ala ka kɛnɛya d'a ma ale de y'an dɛmɛ a waleyaw kɛli la jamana in kɔnɔ n'a ka cidenw ye k'a ka minisiri bila ka na ka Abdulatif Bagduri bila ka na ani délégation belebeleba an bɛɛ lajɛlen ka sigi nin misiri kelen in kɔnɔ k'a kuma fɔ yan k'a labɛnw kɛ yan ka sɔrɔ ka taa CICB la ka taa kun cɛ yen nɔ o kumana o barikada o bi Maroc masakɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa a tɛna mɛn an ye san 5 kɛ ka ban an ka statut n'an ka règlement n'o y'an ka papier ye min bi tɔn yɛrɛ sigi o ko san 5 o san 5 an ka bureau kuraya o kumana o labɛn o sabatira an bolo ka ban an bi kɔnɔni de kɛ ni mɔgɔw nana ka bɔ hiji la aw kalifa minnu nana ka bɔ région na aw kalifa minnu nana ka bɔ Bamakɔ yan ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama k'a fɔ bureau in an bɛ fɛ ka joli kura k'a la ka da ka maa caman kun bɛ bureau in na dɔw danyara dɔw kɛra banabaatɔw ye dɔw y'u kibaruyaw tununa na o kumana bureau in a kan ka kuraya ka nin kura fiyɛ a la walasa ka wuli ni tijaniya drapeau ye jamana kɔnɔna na k'a se yɔrɔ la anw ma se k'a se yɔrɔ min na fɔlɔ an ye laɲini 2 de kɛ ka aw wele an na kun ye laɲini 2 de ye aw minnu nana ka bɔ Mali région na kalifaw an ka ɲɛmɔgɔw ye aw de an b'aw de ka baara la an b'aw de ka bila la an y'aw de ka daba ye an tɛ ka foyi k'an yɛrɛ ye yan ala ɲɛ b'o la ciba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam b'o sariya
anga sheikhu no sheikh radiyallahu ta'ala anhu abado on bi ka barami ga shuni tilela nabi kay ala de koso nati kay ala koso okmana lañini fla lañini folo aw weru khalifa do bi kati do bi kay do bi kidal tumuktubiya kulukorobia mawtibia segubia siga so region bia mali region bela jele khalifa anyu wele suma minu sira kana ulunana minu masekana yuka chido mblakana utokonu wala mauka kala ne korobaw uchama sigile fle ne yano uchama sigile fle anya fela la yano anya ma keme de yini khalifa keme mali kono wa anu ba khalifa ka chanoye muqaddamu fana ahakili torula ko abeka wele kana au tijaniyo barafla bara folo o ti ñondon ni ma uti ñondon o bi ñon bunya tugoti o bi ñon sirala bo tugoti o bi ñon deme tugoti faka gere ñona o kuma kaye kani kidali kabina ñonye to mo to kani siga so ka obina ñonye segu ka ni mobti ka obina ñonye kulu koro ka ni segu ka obina ñonye akundi ñondo abina ñondo ay ñon to kome nga abina sigi yoro kilena anyo yoro de la do fle ko felala tanta belele ba mi fle ko felala nala sonama khalifa de bina tomo au chela ulu bita yeno kata nyonye ubita nyonye fenfla a fen folo tijani ya rebi jamana ngono chogodi bi ameseka munke bi wala sa tijani ya bi sesoro khalifa de se ko nyana bo onye mukaddamu nanga muriduna ude on dadu yoro tola ni khalifa ko tijani ya kata bolo minga ajore mu ye jamana jolila kono je jumen babolo kasi jamana deuma kono je jumen babolo kasi jamana marabauma kono je jumen bu bolo kasi kala deuma ulu mo keme bina buli o ka badju bu bolo oni to tati kelenye o bita nyonye ere ati te men biniti bisabaka nu taranyonye nu borani kuma miye o bina yano kanu kuma fanye ona makelenta o bino nya fanye o bonya ano karama o taraka di Amadou Hadi Talima kabonyoro anga président ka ni bismillah kuma nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tijaniya khalifa caman kun bɛ yen a bɛ taa khalifa 100 ani dɔɔni ɲɔgɔnna na olu ye sanga ta ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw falen hakilina falen bɛɛ kɔfɛ u bɔra ni kibariya dɔw ye o kibariya nunu bɛɛ lajɛlen o karifara mɔgɔ ma o ye Dr Hamza Mayiga ye a ye min fɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fana fɛ ka ɲɔgɔn jigiya ka ɲɔgɔn sɛmɛntiya ni ka fanga di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn minɛ kana ɲɔgɔn labila sheikhu ko k'o kɛ o bɛ kɛ cogo di o ye fɛɛrɛ dɔw fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ o hukumu kɔnɔ o fɛɛrɛ dɔ de ye jumɛn ye a fɔra ko sheikhu yɛrɛ ka to ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ye sigi min kɛ ka sigi in k'a ɲɔgɔn caya n'a bɛ caya mɔgɔw na ɲɔgɔn dɔn ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn u na ɲɔgɔn kanu n'u ye ɲɔgɔn kanu u na ɲɔgɔn minɛ n'u ye ɲɔgɔn minɛ u na ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra dafalenya bɛ na sheikhu ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra keleya bɛ na n'o kɛra ɲɛta bɛ sɔrɔ wasa bɛ sɔrɔ ko in kɔnɔ donc sheikhu ka point o fɔra o ye point fɔlɔ ye a filanan ye min ye ko walasa keleya ka se ka sabati a ɲininen bɛ sheikhu fɛ u ka organiser ni ɲɔgɔn cɛ sheikhu ba fɛn o fɛn ka ziyara bɛ kɛ bɛɛ ka jɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o ziyara ninnu na ka ziyara ninnu k'a fori k'a tugu ɲɔgɔn kɔ ni calendrier bɛ se ka kɛ programme kɛ nin don masina karisa ka ziyara don nin kalo masina karisa ka ziyara don nin kɔɲɔgɔn masina karisa ka ziyara don bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen kalanden bɛɛ lajɛlen i bɛ taasira o taasira kan wiridi kan i ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an k'a kɛ n'o tora ka kɛ ka fori ka caya a ka ca ala fɛ a b'an gɛrɛ ɲɔgɔn na a b'an kala ɲɔgɔn na keleya bɛ sabati a sabanan ye jumɛn ye a ɲinina baara in kɔnɔ walasa an ka se ka ɲɔgɔn minɛ a fɔra ko ka livre dilan livre min sheikhu kelen kelen o kelen kelen i tɔgɔ a bɛ k'a la i photo bɛ k'a la i ka adresse bɛ k'a la i bɛ dugu min na ni kalanden y'a sɔrɔ o muridu y'a sɔrɔ sheikhu y'a sɔrɔ o i bɛna sɔrɔ i bɛ Mali sheikhu fanba bɛɛ lajɛlen i b'u dɔn n'i ma min dɔn a tɔgɔ ma i bɛna sɔrɔ i b'a photo ye n'i min fana photo i bɛna sɔrɔ i b'a ka adresse dɔn i b'a ka dugu dɔn i b'a ka lahalaya dɔn o boloci ka kɛ o baara o confiera jɔnni na a confiera an ka ɲɛmɔgɔ la confianati la k'u k'u jija k'u k'o baara kɛ o bɛ na n'an kalali ɲɔgɔn na o bɛ na ni ɲɔgɔn dɔn ye o bɛ na n'an ka surunya ɲɔgɔn na musow ye kuma ta olu fana ye min fɔ ko k'a jira k'a fɔ muso fana jɔyɔrɔ bɛ baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ olu fana kan k'u jɔyɔrɔ fa ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ni ka taa i ka baaraw kɛ ni cɛsiri ye cɛsiri min b'u la ka dɔ fara o kan ka taa fɛ halisa ko ala k'u sara hɛrɛ la nin ye kumaba fɔlɔ sheikhu bɛnna min kan bɛn sira fɛ kelenya sira fɛ jamana ka basigi sira fɛ tarika ka sabati sira fɛ nin ye kumakan fɔlɔ ye
a kumakan filanan ye min ye o ko élection min bɛna kɛ jamana in kɔnɔ ko ka dugawu kɛ jamana in kɔnɔ élection in na ala k'a sabati ala k'a kɛ hɛrɛ la ko mɛ k'u bɛ min fɔ k'a fɔ ko ordre de dilen bɛ kalifa tijanɛ kalanden bɛɛ ma k'a ye voté karisa ye ou bien karisa ye k'o ma fɔ bɛɛ lajɛlen seku diɲɛna ye k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya d'i ma n'i bɛ mɔgɔ min i b'o fɛ k'i ka voté o tigi ye ko tabarakala ko baasi si t'o la e de b'a lajɛ i yɛrɛ hakilila la karisa de n'a ka kan i yɛrɛ hakilila la karisa de ka ko minɛ k'i ka voté ye mais k'a fɔ aw bɛɛ taa karisa fɛ yen ko tuma dɔ n'o kɛla o bɛ se ka wolo gɛlɛya caman na k'an k'an fara t'o la an man kan k'o kɛ o ye seku ka kumakan filanan ye a kumakan sabanan ye min ye ko k'a fɔ tarika kalanden bɛɛ lajɛlen k'a ɲininen b'an fɛ lahalaya bɛɛ lajɛlen kan sanga bɛɛ lajɛlen kan cogoya bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ka sɛbɛkɔrɔ dugawu kɛ su fara tile kan ka fitina gɛn fitina min n'a ɲɛsinnen b'an ka jamana ma ani fitina min tɔnin tolen b'an ka jamana kɔnɔ fitina in bɛ se ka ban cogo min min fana ɲɛsinnen b'an ma o bɛ se ka kunbɛn cogo min ani samɛ jamana bɛɛ lajɛlen fitina bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fitina in ban k'an bɛɛ lajɛlen k'an ka dugawu kɛ jamana dugawu b'a la kelenna dugawu b'a la su fara tile kan an ka lahalaya bɛɛ la k'an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye kumakan laban naaninan ye min ye ko ka Maroc délégation fo ko ka Côte d'Ivoire délégation ko k'a fo ko ka roi Mohamed VI ko k'a fo a ka cɛsiri la ka dugawu k'a ye a bɛ ka baara min kɛ ka tijaniya dɛmɛ a bɛ ka baara min kɛ ka tijaniya denw k'u sɛmɛntiya ni k'u sinsin ni k'u dɛmɛ ka baara la ka baara nɔgɔya u bolo ko k'a fo ka dugawu k'a ye dan tɛ dugawu min na a laban ye min ye ko ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye k'a ye ɲini ala subahanahu wa taala fɛ an bɛ tarika min na ala k'a sabati an bolo ala k'a ɲɛ an bolo. kɛnɛ in kɔnɔna na an ka khalifaw caman kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɔra mali région tɔw la ka na kayi b'o la kucala b'o la ani segu ani mali région tɔw la région kɔnɔ khalifaw an ye ɲininkali tengu dɔw la u ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. sababu min y'an se yan o ye an ka tɔn n'o ye confénati ye a ka wele sera an ma k'a fɔ an ka na jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ kɛrɛkɛrɛ ma jamana ye ka dugawu kɛ kɛrɛkɛrɛ ma tɔrika cɛdenw k'a ta suyuhu ni mukadamuw na ani n'u ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka fara ɲɔgɔn kan ani ka dugawu kɛ jamana ye kɛrɛkɛrɛ ma basigi la fɛn min bɛ ka nali o mana an farala ɲɔgɔn kan o de kosɔn insha Allah. ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. an welela confénati fɛ nin baara in na aba ko an ka bɛn an ka kɛ kelen o de ye ala ka laɲini a ka danfɛnw na n'o ye wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. kɛrɛnkɛrɛnma confénati sigilen bɛ tijaniya min kan a damana diinɛ tɛ bolofara wɛrɛ tɛ fana mais silamɛya bɛ se ka saniya a bɛ se ka ɲɛ cogo di silamɛw bolo o tuma na maaw n'aw ma bɛn ala bato la aw ma bɛn sigida la aw ma bɛn jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn ni jɛkulu sɔrɔla ka wele bila aba jɛkulu dɔw ma an ka na an ka hakilaw falen falen an ka se ka bɛn kelen ma o ye hɛrɛba de min fɔra ko ka dugawu kɛ jamana ye jamana ɲɛsinnen don kalata ma a bɛ se ka kɛ hɛrɛ la ani baden na ani basigi la cogo min na ani ala bɛ sɔn ka hinɛ an na ka yafa an ma ka jamana kuntigi di an ma jamana kuntigi min ni jamana ka hɛrɛ bɛ a bolo jamana ka ɲɛta b'a bolo jamanadenw ka lafiya b'a bolo anw t'o dɔn ala de b'o dɔn bɛ ala ka gundo la masaya fana ye ala ta a b'a di maa min ka d'a ye o tuma n'an ye ala deli a hɛrɛ ma ala b'a di an ma filanan ko ka dugawu kɛ samiyako la jamana in sinilo sɛnɛ de kan sɛnɛ tɛ taa ji kɔ o tuma na ni dun ka fa sabatila jamana kɔnɔ ni bɛn ni kɛnɛ sabatila ni jamana kuntigi ɲuman sɔrɔ la a ka ca la jamanadenw bɛ kule min na an'an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ o kɔnɔ. ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam addu'a silahul mu'min mumini ka mina o ye duwawu de n'an farala ɲɔgɔn kan fana an n'an kelen kelen tun y'a kɛ a bɛ bɛn n'an farala ɲɔgɔn kan ka wajifa kɛ fangaba de b'o la o fanga in de kosɔn o y'an wele k'an ka fara ɲɔgɔn kan an minnu bɛ ala ko fɔ la ka ala ko fɔ ka ban ala ko fɔlen ko ka ban an b'a dɔn ala kira y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam maa mana ala batu yɔrɔ yɔrɔ n'i tilala i ka duwawu ɲini fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab o ye ala yɛrɛ ka kumaba de o de la ala kira y'a yira n na hali ye seliji ta i tilalen seliji ta la i kana taa i ma duwawu kɛ wala an bɛ wajifa in kɛ fo k'a ban ka tila k'a yira ala la an mako minnu bɛ yen n'o ye an sirannen bɛ fɛn fɛn ɲɛ ala k'an kisi o ma an bɛ fɛn fɛn fana nɔfɛ ala k'o d'an ma. an nana bɛn an ma u y'a ɲini u ye mun ɲini an fɛ u ye mun fɔ an ye an b'o de ɲini ala fɛ ko tijaniyaw bɛ se ka bɛn cogo min ani fɛn mun bɛ mali kun kan n'o ye élection nin ye o élection nin a bɛ se ka mun fɔ an ka kalandenw ye o élection in bɛ tɛmɛ cogo min an kɔni bɛ mun fɔ
maa o maa n'i bɔra yan u y'a fɔ cogo min tijaniyaw ka bɛnni a bɛ an yɛrɛ de bolo zawiyaw kɔnɔna la ani du kɔnɔnaw la tijaniya mukadam mun bɛ wala khalifa mun bɛ yen ale yɛrɛ de kan k'a fɔ a ka denmisɛnninw ye i mana tijaniya fɛn fɛn ye ko nin ye Seex Tijani ka kalanden de alors k'a fɔ i baden don o de bɛ na ni bɛn ye kɔnɔ ni bɛɛ y'a kɛ k'a fɔ ko ne ye tijaniya ne ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ tɔ si tɛ fɛn ye denmisɛnninw tɛ se ka bɛn dɔn an de bɛ to k'a fɔ zawiya kɔnɔ an tila wirdu la an k'a lɔn n'i ye tijaniya fɛn fɛn ye i balima de don n'i y'a ye a minɛ i n'a fɔ i bɛ ne minɛ cogo min o kan ka bɔ khalifaw ani karamɔgɔw mukadam ninnu de da n'o tɛmɛna fɛn min ye élection ta fanfɛ ye o ye politiki ye kɔnɔ n'a donna zawiya kɔnɔna la alhamdulilayi an bɛ se ka mun kɛ zawiyaw kɔnɔ a n'an ka misiriw la an bɛ duwawu de kɛ an tila ko tila wirdu la an tila o tila wazifa la an tila o tila lazim na an bɛ duwawu kɛ ala k'a ɲuman tɛmɛ mali ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo fana ala k'a d'o ma awa maa si fana an b'a ɲini an ka mukadam n'an ka khalifaw fɛ maa si ka n'i lɔ i ka kalanden kelen ma ko taa wote karisa ye ayi o tɛ se ka kɛ o de bɛ na ni fitina ye fɛn mun la a fɔra ko gundo de don maa mun y'a di a bɛ woto de ye gundo de don kɔnɔ maa si fana kalanden fana si kana wuli k'a fɔ k'i bɛ taa kɛlɛ kɛ élection in ko la an kɔni b'o de ɲini silamɛw fɛ an bɛɛ ka jɛ ka duwawu kɛ an tila o tila sali la an tila o tila an ka wirdu la wazifa ni lazim na an ka duwawu kɛ ala k'a ɲuman tɛmɛ ala k'an bɛn hɛrɛ ma. ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina ayiwa tijaniya ka san fila o san fila tijaniya ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan ka hakililaw changer an y'o sɔrɔ yan o de la bi a kɔnɔna na an ye hakilila damadɔ ta a la a dɔ ye élection minnu bɛna kɛ a bɛna kɛ cogo di tijaniya kalifaw sheikhu ka jɔyɔrɔ ye mun ye a la o la an ye hakililaw di o la bɛnkɛra min kan a dɔ ye ka bɛɛ lajɛlen to i yɛrɛ sagoya la i ka voter i bɛ voter jeni ye ala y'o fɔ ka ban a ko afala taqiluna yalima n ye hakili d'a ma ni hakili ye a y'a ka candidat ɲini a bɛ voter maa min ye a k'o ta afala tatafakkaruna a t'a taasiya candidat ninnu an ɲɛ b'u bɛɛ lajɛlen la afala tatazakkaruna a t'a miiri wa a y'u bɛɛ lajɛlen ka ban o tuma na maa min e da ma la i ni ala cɛ k'a fɔ de bɛ se ka jamana dilan a bɛ jamana taa ɲɛ i ka taa voter o tigilamaa ye an y'o de kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma hɔrɔnya d'i ma ani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jamana ye élection bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a ban hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya an ma an y'o kumaw fɔ wa fana ni élection kɛra candidat min fana dira ko jamana y'a jira o de gagnera an bɛɛ ka jɛ ni a ye an ka tugu a kɔ an k'a dɛmɛ baara la an kana to tiɲɛni ka kɛ mali kɔnɔ bilen an kana to mali ka segin tɔɔrɔ ma bilen an ye o baaraw de kɛ o la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada. cɛ bɛ yɔrɔ min na muso bɛ yen tijaniya kɔnɔna na an balaka minnu bɛ yen mun cɛsirilen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nin baara in kɔnɔna na n'o ye conférenati yɛrɛ biro kɔnɔ n'a ye minnu bɛ yen n'u olu bɛ kuma musow tɔgɔya la an balimamuso Umu Cam ale ka kɔrɔfɔkanw a ye min fɔ an ka ɲɛmada o fɛ. alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah balimakɛ ni ɲininko la min jaabi bi lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye conférenati ye nin lajɛ in kanu ka ŋaniya ka suku bɛɛ lajɛlen n'o ye tarika tijaniya ɲɛmɔgɔ cɛkɔrɔbaw bɛ mali fan o fan mali kɔnɔ hali mali kɔkan Côte d'Ivoire b'a la Maroc mɔgɔw bɛ yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ ka na an ka jɛ ka sigi tijaniya alhamdulillah an b'a dɔn koba de don donc an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o y'a laɲiniba ye mais laɲini filanan min b'a la an b'a dɔn koba dɔ tun b'an ka maliba kan n'o ye kalata ye donc kalafili in hukumu kɔnɔna na kana jɛ ka duwawu kɛ ka ala wele an b'a dɔn silamɛ ka kɛlɛkɛminɛn ye duwawu de ye rasul sallallahu alaihi wasallam de fɔ an ɲɛna donc an ka ala deli ya rabbi kalata ye min bɛna kɛ a ka kɛ basigi ye jamana in ma a ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ a ka kɛ ka sɔrɔ fitinɛ ma bɔ a la donc laɲini belebeleba dɔ fɛnɛ ye o ye en même temps fɛnɛ tarika tijaniya siyuku bɛ yɔrɔ yɔrɔ ani kalanden an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ siyuku ka siyuku o ye Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu donc an bɛɛ de bɛ fa la an bɛɛ de ba la an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka tijaniya tɔ sinsin an ka jamana kɔnɔ nin fɛnɛ ye laɲini kunba dɔ ye laɲini min ni conférenati n'o de ye tarikaden fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ taasira ko t'a la parce que bɛɛ lajɛlen ni ko taasira ko t'a la an b'a dɔn tijaniya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah donc mais bɛɛ ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la o de kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka na ni wazifa ba in kɛ ka ala wele k'an dama kasi ala la a ka an jurumu yafa a ka hinɛ an na a ka makara an na a ka mago to a k'an ka jamana basigi jamana in futinɛ min b'a kɔnɔ ala k'a ta ka bɔ a kɔnɔ an ye dɔw bɛ kɛ dugu o dugu la masa ramani bɛ futinɛ nɔgɔ o dugu la an baden n'an sinjiw farala ɲɔgɔn kan bi ka ala wele min kɛ ya rabbi ama ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ni jamana ye salatu minnu kɛra ya rabbi ama ala k'a kɛ futinɛ wulila ye ka bɔ an ka jamana kan an ye wajifa min kɛ bi ya rabbi ama ala k'a kɛ futinɛ wulila ye ka bɔ an ka jamana kan
aw yɛrɛ an b'aw fo serifula aw bi fo kosɛbɛ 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 puisque diinɛ in bi yɔrɔ min na bi yɔrɔ la a b'a walankata bɛɛ lajɛlen b'a ye donc an bi foli di aw yɛrɛ ma an bi foli di an ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Cam yɛrɛ ye Cam an b'a fo danta la ni mɔgɔ min cɛsirila diinɛ na i bi sɛgɛn de diinɛ yɛrɛ cɛsiri b'a sɛgɛnnen don ya Rabbi ama a bi cɛsiri min na Ala k'a kɛ faso dɛmɛ n'a ye Ala k'a kɛ fasodenw dɛmɛ n'a ye Ala ka dusukun ɲɛnama da an bɛɛ lajɛlen ma Mali ye jamana min ye Mali ti tiɲɛ dɔw min bi kɛ Mali n'a ti kɛ jamana si la fɛn dɔ bɛna Mali n'a ka tɛmɛ a kan n'a kɛra jamana dɔ la a bi tiɲɛ donc an bɛ Ala fo k'a barikada. kɛnɛ in a bonya a n'a karama a bɛɛ lajɛlen kun kalifalen bɛ an ka khalifa ba ma ka bɔ ɲɔrɔ n'o ye Cɛrno Ahmad Hadi Tale ye nin ko in a yamariya bɛɛ lajɛlen ale de kun ye a diba ye wa a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to min fɔra a kɔnɔna na n'o ye tijaniyadenw ka bɛn ye ani laɲini ye min ye ka duwawu kɛ jamana basigi bɛ se ka na a la cogoya min na a ko o bɛ ko o ko la ale da b'a la wa ko o ko b'a to tijaniya o bɛ se ka sankɔrɔta tijaniya kalandenw olu bɛ se ka ayiwa tijaniya yɛrɛ dɔn min don k'a minɛ k'a baara kɛ n'a ye ale b'o la an ye min sɔrɔ a la a ka kɔrɔfɔkanw na misiriba kɔnɔna na an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ a saniyalen bɛ cogo min na ne tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ne tɛ se parce que n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ ko Ala bɛ yɔrɔ yɔrɔ o saniya mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka se a dan na mɔgɔ minnu y'a daminɛ mɔgɔ minnu y'a ŋaniyata o ye kɔnfɛnati mɔgɔw de u ye n wele k'a fɔ k'u mɔgɔ bɛ n na k'u b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ mais u tɛ se ka a labɔ kɛnɛma ou bien ka jɛn n'a ye tant que an ma sigi n bɔra ɲɔrɔ n nana an sigira u y'a fɔ n ye n ko a tɛ se ka foyi fɔ mun ka ɲi ka tɛmɛ a kan silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan o ye kelen ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ o ye fila ye tijaniyakaw ka mɔgɔ ka sigi yɔrɔ kelen ka wazifa kɛ an bɛɛ ka an ɲɛdaw ka ɲɔgɔn ɲɛ an ka Ala tɔgɔ fɔ foyi man ɲi ka tɛmɛ ŋaniya ɲuman dɔn baara ɲuman dɔn a dabɔra fɛn o fɛn mun kan fana Ala b'a kɛ a ka dabɔ ɲuman dɔrɔn n'o tɛ n'a dabɔra fɛn o fɛn kan Ala bɛ sɔn a ma ne ka weleweleda ye mɔgɔ fila de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ani silamɛw olu bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ candidat la o bɛ nin fila kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw o ye silamɛ ɲɛmɔgɔw khalifaw minnu bɛ yan ani silamɛw opposition b'a la majorité b'a la o bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah i bɛ hɛrɛ de fɛ i yɛrɛ ye i bɛ hɛrɛ fɛ jamana ye ne ka wele ka y'o de ye an k'an da n'o ye an ka si n'o ye an k'an sigi n'o ye insha Allah fana ni Ala sɔnna Ala b'o kɛ nin bɛɛ lajɛlen kuncɛlen tumana min na an ka khalifaw ka taa se muqaddamu minnu kun bɛ kɛnɛw kɔnɔ ka taa se kalanden minnu bɛ yen bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka sigi nizamu na n'o ye ka sigi hadamaden yɛrɛ kana ka sigi cogo min na ka Ala bato i n'a fɔ aw b'a a ye ladala cogo min na ni wazifa bɛ kɛ tijaniya karamɔgɔw fɛ walima tijaniya kalandenw fɛ u bɛ sigi cogoya min na Bamako misiriba kɔnɔna na wazifa min kɛra yen an ka ɲɛmadaw fɛ أستغفر الله ni ne kun ye sigi kun fɔlɔ baaraw ye an sera ka min sɔrɔ ka a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma Sherifila Jabarani tɔgɔya la o la an b'a ɲini Ala fɛ ni Ala sɔnna ma sigi nata wɛrɛw kɔrɔfɔkan minnu tɛmɛna yen ani an ka maaba wɛrɛ minnu kun bɛ yen an bɛ olu ka kɔrɔfɔw ta k'a lase aw ma o la an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ nin baara ninnu mun kɛra Ala k'a minɛ duwawu minnu donna jamana in ye Ala k'a kɛ basigi ye jamana in ma k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ
kɔrɔfɔka minnu fɔra ala ka tulo kunnandun kɛ k'u mɛn an ka ɲɛmaw ka kuma na n'o ye khalifaw ye kuma mun fɔ n'o ye k'a fɔ ko kalanden kelen o kelen laɲini tɛ k'a fɔ ko a bɛ f'i ye k'a fɔ ko taa tugu karisa kɔ an ka kalafili baara in na i bɛ maa o maa fɛ i ka danaya bɛ maa o maa kan k'a fɔ ko o bɛ se ka Mali jɔ k'i ka don gundo sɔnni kɔnɔ i ni ala cɛla la i ka vote o ye mais k'a fɔ ko ka wajibu dɔ ta k'a ɲɛsin dɔ ma zawiya dɔ kɔnɔ walima k'a ɲɛsin dɔ ma ayiwa kalanso dɔ la o balilen don ɲɛmɔgɔw ka kuma na o la bɛɛ k'i hakili to o la bɛɛ k'o minɛ ka baara kɛ n'o ye bɛɛ ka kɛ o ci yɛrɛ lasebaa ye min b'a to nin ko in bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ a bɛ kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ jamana in ka hɛrɛ bɛ maa min bolo ala k'o d'an ma an bɛ samiya la ala ka samiyaji ɲuman di an ma ala ka jamana in kolosuma ala k'a basigi k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an n'a nin waati in na tijaniya bulonba kɔnɔna na an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.